Balimao Anyokma, très urgent. Balimao, billet dimanche 8 février 2026. Amboraka information téléman d'osro. Ko Bina Jaraka Moro, Koubeka do Wole Sebugu, Kata Senuro Fanfelalas, Forembe no, au Tourona Nunu, Malion Koubeka Dunde. Ko Aranforu, ko Bina Jaraka Moro, Aranforu de Beka do Bamako Konobi. Yaro Nube do Ora, ou te attaqué Kefolo. Bu yala ora de folo nu sigira kanya kuma minela u ba soroka ataku damine wula anya information flana fana soro bamako dron tede u be ga do Mali fampe depuis malien anya information no soro kaimara la tuguni ne yere ka dugu no e kitai ko jatike wale mogo chama ba de be ka ta kita bursuno dugu chama na bi sabana fana mu e tuguni siga so mara la kube ka doyi dugu yi to ka bona dugu do be ko garalu il paraît que ko jatike wale mogo be kana yere de uni force de be ka do garalo ambe na ko bi malien amba fo autorité mogo nyana anan kolosi o wakati kele an balma be kirde ker la jafara be anga je angora jafolo après ambe soro ka do bamako ta deta wula o be bamako kono de wallahi Bina Jaraka mogo be bamako kono bi mbe ka fo ko be attaque ke madala nu be attaque ke de mba fo bamako ka be ki aklisiki ou te attaqué que sande nous be fangale no fe Bina Jaraka mogo be fe ka asimi gede ka fangata ndete fo de ka ke asimi commandé de mais ndete fe Bina Jaraka mogo kana ka fo kube bamako ka attaqué ne madawula ame mu fo bamako ko nyena na uye agunu filmer de na u filmer nu ya o mena ba faga de me tien fo nyena de au ko kadni ma shike na fo kibe Bina Jaraka mogo ye ka bu filmer na u filmer nu ya o mena o be mal kawula ne te fe ko ka usoro ko ka ni ala kana foyi ke malla angeni be bo mumbe angeni ambufo ame information di ante kuma ko ka mogo jatike ame kuma ni ala chemanche de fana nyore fo toujours nga kuma bela nebe ka mal de défend ala de biambe be nganingela ala ka besara nganingela mais nebe ne te mali fe erere di ko ne fatu de njugudi ala kan libo be na baka daji tun kun chemanche la ala kan sutra fiew naga soro nebe ka ko ke dugula mu may jamana ma ala kan sutra la Nasimi ko tabe ka Mali jo tienka ala ka asimi ka kalo mene mais nasimi ka Mali on janfadi nasimi ben galon sra de ka be namara ka ala ka asimi libu be ka foko amina ne bora kumala anga jangan na me folo assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh ina dina suma do ka bu moti marala be dogo do yusuf toraba fo le flani na banyala fan fela fana ganembe ambe duwa wuyi ambe min fo Mali famu yi ka jafara be fana nyele ambargo min be lembe jafara be ka madogo mu basila kuma be ni wati na min no be dumni foyde ci ka soro dubi ya nga do so kurum bore ne ki bita balota masina kana bita mu ni kisere ko na kase bita mu ni kisere la sufara tle ka ambargo e dadigi ke naw manye jafara be ko ka fere do nyi ni tabolo ni mayne jafara be de bu nembe foka dantem ka ta jafara be kana bla num boso asire infansi de titatina ambargo e dadigi ka do so ay jafara be nyele nota manyo awna chemin tora jafara be akacha yerede don so chala akacha salon wati kele na anga don so minu be na ala dan sidati ala hali bi na foro kele ndebe Mali fama ay jafara be leje anga kuma yode ka fo awi ay jafara be leje in tabole manogon don so minu bi jafara be dugu kono toro lembe unyandembe chesir lembe sufara kele ngani tasirai amanogon ala ka fama chobon mandam Malien bela jele amea anye ni information ni soro bela jele amesa bon nebe ka kuma ofe oromina ne information mi soro ane farafa ngabi Malien nununga aran foru be ka bo fambe di ube ka do Mali yoro bela bi ala ambola obe bango kono ina fo fuiti ne segu tumara solution kelembe bi ka Mali libéré bi oui Assimi Goïta ka réconciliation vrai ke an bekan tege di nyogoma munu be kasola ka bel le cerveau bla aka Clément Dambélé nunu ni Arasbati nunu ni Shogel Maïga nunu ni Moussa Mara nunu ani Johani Leroy nunu ku be bla ka bo kasola na make ni jamana make Somalia ka fo mago tunya mogo den tato fleni aya haklito bi dati la me kuma o fe masake jugu uka jamana te nyasumaya hakema inde hakema
c'est un ben bella tellement Assimi n'est pas conscient avec Bamako kono et pouvait ka cérémonie qui n'a pas foité quoi mais avec un faux malien de ngena ko jadisu de beka do Bamako kono bi tienne du ne ala na karache ne information sur 6 ans ou beka do wolo sebugu a semaine flawro la de voilà que les terreaux les renforts de terreaux viennent d'arriver viennent de rentrer dans la forêt entre Wole Sebugu et Senou abaketo mura kele mega sekende abaketo quoi bon ou attaqué do fana katuguni mo e binadara ka mo attaqué do fana katuguni abaketo de wallahi mura nyen sekende abaketo que le poste de la gendarmerie de Faragouara vers Yanfolila est actuellement attaqué et totalement détruit par les terreaux. Ou bien qu'on a postu quoi, ou bien qu'on a postu de attaquer bi. Ne se kutuwa nebe kumanga jamana kola nebe solution de di. Ne tate hen koye, ne tate karsa kadine karsa mande ni tese ne ba foy tese, bo asimi tese. A peine korane ja tese. Mali kera ka ban déjà quoi. Mogon be ka implanter Mali fan baby. Ni turu masemuma obeto tekere fola. Mais ni mouya me ko afadula. Ni mouya me ko ga village la. Ko fa uti se ka boka ta ka soro uma sujuru bi jadi sui. O donde o tiba don ko ja ko betandi. Ko imbe tendi. Gauka kumeka kashi domina ko insécurité bi. Kidalika kumeka kashi malien chama ko ayi ko kidali rate Mali. Tout serré centre la Mali on commencera à sommer. Si ça, on va cailler. Ou bien Mali fan baby. Ou bien Mali fan beke jadiso. Ou bien fan baby. Frère, est-ce qu'il y a donc on y est danger dit. Mon te comment faire? Avec Sinora la ouati na Bamako kono. Avec Nyoronga Glogiba sama la ouati na Bamako kono. Ou bien que Mali fan ten. Objectif clé. Ou bien faire qu'il y a dans Galdisiki. Ne de là comment il faut bila côté. A ben coronet nous ne fait qu'à faire l'état. Comment il faut avec balaoula di avec Sinola avec Dunufoni balafola avec Kunudona billahi ala avec Nyele dondela habita soro nous chaman babe bodro ou ubut ube infiltration nade ube yor la kori ka infiltration keka ni ube de ka siru uye fangata siri ni chukala u nana don di nous me faire ayoro mais on te gringa keleke ou bien la tlangani blaoula ambe de kelenge ambe ala kote kira kote koloshi kote kurane kote ni ala che nous te kurane ko kala nous be farasi ka barat la ne de fleka kuma info ana farasi be feka yada galini Amadou Koufa de siki ne kuma ni info bela jelengena vous de la ka scénario et la vidéo est claire j'avais même la vidéo là mais bon ambo j'ai chien vrai quoi o de kundo malien ambe bo vidéo là ala ka here ke malien de bela jeli ambe feka ni information d'abe klulka ou yanga posu attaquer ni surasi do kenema na Assimi Goïta genga boy ka malien fara nyogo nga ni kele ban surasi chama metla ka nimisa de parce que surasi chama anga capitaine ma fara odongo surasi remate ka marfa chi nyogo na sa Mali surasi do de marfa ta ka chi Mali surasi werena o be ka nga leçon do be chi nyogo la Bamako ko na chi nyogo problème tala ay do ke chi nyogo la anga ni mun kan ambo fo awale be machine de halala ne dale mengera parce que ne barone halala di awa ne bi se ka fili de mais ne te génétique la ne te galon te ka ndoro mo ne bi se ka fili de ne ma fo ne ka kuma be fana chien ne bi se ka fili adama de te dafa mais wallahi billahi ala nya be benga ningela ne ken bora kuma la Malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no ala be Sendwave application télécharger a photo fleur na Sendwave application télécharger abe ka corporate mode urgent 10 € be no ya retay o ko fa baka banque information be do so mo be malla Sénégal Côte Cameroun abolu ga orange numéro ta nu to be 40 ka na wari ci mo ba so orange mo na sur place wato wata jabe wari ci dorome clé wata sara de kunda kambe